wali bɛ. Alaturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. N ko yiri jigi mɔgɔ na wa. Alaturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Somaden na mɔɲɔ. Jinɛtigi ni wula. Adere na wali fɛ. A somaden ya ma ko mɔgɔ laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Aa na wa. Alaturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Awa de ko laturu da jinɛ tɛ bɔ. Adere na wali fɛ. Daga somaden ya ma ko mɔgɔ laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Awa den bɛ n bɔ na wa i fɛ. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Laturu jigi na wa awa den bɛ. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. N ko jinɛ jigi mɔgɔ na wa i fɛ. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Yiri jigi mɔgɔ na wa i fɛ. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Daluli na wa. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Ko awa den na mɔgɔ mɔgɔ den ni wula ni sɔgɔrɔ. Adere na wali fɛ. Asomale laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Aa na wa i fɛ. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Laturu da jinɛ bɔ fɛ nere bɛ man kan. Adere na wali fɛ. Laturu da jinɛ tɛ bɔ fɛ yala. Asomale laturula Yaa na wali fɛ yala. jinɛ tɛ bɔ fɛ. Awa den laturu tigi na wali fɛ yala. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Awa den mɔgɔ na wali fɛ yala. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Laturu tigi mɔgɔ na wali fɛ yala. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Laturu da jinɛ bɔ fɛ. Adere na wali fɛ. Laturu da jinɛ ni wuli ni sɔgɔrɔ. Asomale laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Aa na wa. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Laturu da jinɛ bɔ fɛ. Adere na wali fɛ. Laturu da jinɛ bɔ fɛ. Asomale laturula Yaa yaa de bolo bolo na wali ko. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Ne wale marifa kula ne wale jɔn fɛ. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Marifa bugu kulubali jara ne wale fɛ. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Fɛnma juru fɔ fila ni ne wale fɛnma. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Kulubali jara bɛɛ n'i ka dugu kolo la. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Awa den ne na wa yiri la. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Ɲama buru kɛ yo munya ya. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. I bɛɛ n'i ka moto kura la na wa yiri la. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. I bɛɛ n'i ka dugu kolo ko la na wa yiri la. Awa den Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Awa den ka mako. Laturu da jinɛ bɔ le. Adere na wali fɛ. Laturu da jinɛ bɔ fɛ. Asomale laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Awa den bolo bolo na wa yiri la. Laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Adere na wali fɛ. Asomale laturula jinɛ tɛ bɔ fɛ. Hawa kumbi mange ngomra sa foka. Hawa ma kumbi mange ngomra sa foka. Semra yoro ngomra sa na fuye. Hawa de duru mana na mra sa shudla je baba yoro la kumra sa foka. Jawa de sa ni wala ni shiro baro moko kala baro la ni no bi la je ku ndo bole foka ye sa fo jo sa no wali. Sa no wali la ku ni wala moko te je la be sa. Hawa ngolo. Ne fɔli fa ya fɔli bɛɛ ma ya fɔli bɛɛ ma kɔrɔ ma mɛ ɲɛna sa laturu tigi ni wula. Ja ne bɛ laturu tigi ma wala ne la wa wala wala sidu tigi ni wula. Adama no mo ka ni wula mali yu do mo ka ni wula ni wula wala sara. Ah ba yaro tigi ni wula. Tarigi tigi ni wula la awa denge juru fa ka bɛɛ ma ka nzangi itolo de dunu ka do bɛɛ ma ka do mara do ma ka ni wula awa denge. Ha ba de ma wa ma ba di hawa di ya. Hawa ma ku bi mange. Kura ka ila ma wa yo mo na be duru la na bi la sara. ila mango yamugo jawura dia leki madunu baga yala je baro de dajuro da awa ma ko be mangeza mangu jitiki ni wala ni soko Naamu. Awangulo da lebe ngwana ma wala lebe awa de na ma zela ba. Naamu. Igala ma je du du la ya bike mango yamugo kungo je bolo dala bola dunu nga awa de ah awa ma wasu kumbi mangeza awa de dunu nga ni bede ulisa. Naamu. Beliga bonyola awa de sabu beliga sa ibeliga motola ka moto jine ni noka ga ma bolo sa ka dugo kolo jini ngwa do ma sa awa de bonya bona mo la ijogo da awa de sa di de jini mana ma ba bara do awa mo awa mo beliga sara jamu sara do mo bele awa de mangola duru yoro min be awangola mana sigi ka bele jamana la duru ma ami ka la duru ro bada ni mago na gle de yala awade nge bo buina ni mago dina ze ka gle awade nge bo bo la duru la de be ma che la duru digi ni sho awade sa ni wala sa e duru de duru na be ma ga ni ma ko ri don bolu ga la duru da la de ale furu do na de be da awade sa ni wala. Naamu. Mangi ba yo ma bo ya shoma la ba ne be da wala Dansugo. Bolo ba da le nyo shoma yi ma ni ge ai da do bolo ba da le nyo shoma yi ma so a jo bara ke che da la ni mo lu wa sara ga de yira wa sara ga do ma ma wa di de e tu de tu na no. Ha wa da uro ndo i du wala da nyo fo ka be de wuli da. Naamu. Naamu. A mana sigi ni kɔlɔsi ye ɲɛjugu ɲɛɲuman ni dugusɛ ma gbɛ mɔgɔ la a tɛ kɔlɔsi bila ɲɛjugu ɲɛ o mana kɛ mako mina dugu bɛɛ dilan awa tɛ sa i tɛ sɔn to tigi sɔn jamu la maa sɔn jamu la tɛ fɛn ma nka kɔlɔsi tigi ni sura wɛrɛ sa. Naamu. Awa de bɛ jalo mara muso mina yɔrɔ min b'i fɛ fadi awa de awa tɛ sa i ni wala ni dɔrɔn a ta wuli tɔgɔ bɔ na sa. Nana sɔrɔ a ka di ye n'a tɛna sɔrɔ a ka di ye awa de sa bi tɛ sini mun na dɛ. Naamu. Ladurutigi ni wula la tulu de dunu laduru da jinɛ bɔ dɛ awa de bɛ fa de wa de awa de mun ni wula ni sura baro sa la. Naamu. Mɔgɔ bɛ ni mɔgɔ kɔ i bɛ kɔ filɛ awa ma ko bɛ mange sefa kɛ mura na ka n'i lajɛ sa ɲama kuru kɛ tulu de dunu kɔnɔ. Ee kulu dafa mugu tɛ kulu la sa. A ko k'a sɔn muso ko dinɛ dalu la n bɛna jan jumɛn de janfa ka d'a ma lomara ani alibayaruwa a bɛ kɛ ɲɛ ma o fila de bɛ kɛ ka muso minɛ n bɛna a ɲɛfɔ a ye kɔfɛ a b'a kɛ a bɛ taa don a ka kunkɔrɔdonnan kɔrɔ a b'i kun a kan tile 7 b'a bolo n'ala sɔnna an ka jumɛn de janfa o la ka d'a ma. Ala sago i sago. I ni ko. Hey, Fɔlɔ fara an balimaw bɛɛ la ni ko kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan sanu ka bɔ n'Ala sɔnna an bɛna tafo dɔ ɲini cɛkɔrɔbaw fɛ tɛnɛlon kɔni a bɛ baara tɛnɛlon sɔgɔma bɛɛ taa a ye jija a ye kɛ dankun na Togola TV yɛrɛ sira tɛna d'ale ma bi sira tɛ d'a ma sini ne yɛrɛ mako b'ale la tɛnɛlon ka ko dɔ préparer tɛnɛlon an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ n bɛna tafo kelen ɲini cɛkɔrɔbaw fɛ n'o sɔnna ka sira di bɛɛ bɛna kelen kelen sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ a bɛ ɲɔgɔn compter n'a tafo sera yen a bɛ taa don o b'a don golo la a b'a don a cɛla Nka ni mɔgɔ min bɛ seri, i bɛ tile 7 bila, i kana seri. Ni ka a kɔni to i tɛ la, a dilanni ka d'i ma tile 7 kɔnɔ, n'i serila, a ma nɔgɔ dɛ. Nka ni tafo nin dilanna, n'a bɛ jaabi i bolo, i bɛna sogo san, a bɛna fɔ k'a b'i minɛ dayɔrɔ la. N'i k'o don i cɛ la, ni min bɔra o la, an tɛn'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Duwa bɛ kɔrɔ kungo kɔnɔ de k'a si bɔ, mɔgɔ ma duwa si dalɔ. Dansɔgɔ. Nka n'an mana fɔ k'a bɛna tɔgɔ a kun la i ta ma kɛnɛ kɔni kɔnɔ k'a ta fo tulu ko k'o bɛ n bɔ n kɔrɔtɛ la, k'u bɛ k'o bɛ n ta karamɔgɔ, n bɛna fɔ cɛkɔrɔbaw ɲɛna, u bɛna baara. N'Ala sɔnna, tɛnɛlon an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bɛn so kɔfɛ Togola TV ani fɛn dɔ bɛna taa siyan na. An bɛna daga kelen ɲini cɛkɔrɔbaw bolo ka d'a ma, a bɛ taga n'a taala o ko kalo kelen kɔnɔ, yan'a bɛ siri ko kana yan. Ni sɔrɔ bɛ kɛ, ni sɔrɔ tɛ kɛ, an bɛn'o fɔ ɲɔgɔn ye. Dansɔgɔ. Ala sago, a sago. I dansɔgɔ. A dansɔgɔ. Wara, an ye buwa de ye, an tɛ a namara tɛ yen, an ye buwa de ye. N'a min fɔ i ye, a tɛ fiyɛ ni Ala ni kira cɛ. Ne karamɔgɔ fa filɛ nin ye, ale de bɛ soma bannen kirikiri pɛrɛ. Ni a ma sɔn dɔrɔn, a kirikiri bɛ k'i foyi ni sanpɛrɛ fiyɛ e n'Ala fiyɛ. I ka karamɔgɔ mana kɛ satan den ye, kalanden ye ɲuman ye de, ko kalanden bɛ kɛ satan sisi de ye, kana siga fiyewu. Goro Sadugo de filɛ nin ye ka bɔ Buwake. A yari ye o, ale don, a ma ya ye o, ale don. Lamɛnbaga siyɛma n'a musoman bɛɛ, a bɛɛ invité don Buwake yan. A ye na, Goro Sadugo bi yan o, wara ye bira ye. N'aw ma na joona, n'a sara don min na, a bɛna a ta ye fu de ye.